bena ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabarani kan a sababuya ye Larabi ye. Karamɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn na halisa Amadu ye kuma caman fɔ bi Bamakɔ yan ni radio fɛn fɛn bila a la fo n'a tɛ donso émission kɛ n'a kɔni bɛ donso émission kɛ a bɛɛ bɛ sunkalo fɔ o sɔrɔli yɛrɛ de la parce que ni sunkalo bɛ mɔgɔ sɔn a bɛ sɔn de i b'a fɔ sanji an ka ban yɔrɔ kunna maaw n'a fɔ ko kamalen bɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini na sunkalo jɛnɛtigɛ ko ko gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ sunkalo est-ce que sunkalo ka bɔ e ka kalan waati fo bi an bɛ don min na alhamdulilayi sunkalo i ye sɛgɛn sɔrɔ a kɔnɔ wa? Bon, alhamdulilayi rabbil alamina n Ala fo ka barikada k'an dɛmɛbagaw fo k'a barikada mɔgɔ tɛ diɲɛlatigɛ fɛn foyi kɛ k'i ma sɛgɛn a la i bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kɛ hali dumuni ta k'a dun i bɛ sɛgɛn i y'a faamuya jango dɔɔni bara sɛgɛn ye wajibi ye i tɛ se i bɛ sɛgɛn ku i bɛ tɔɔrɔ ku i t'a ku dɔ wɛrɛ kama i b'a ku i yɛrɛ ka sini de kama i komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na mɔgɔninfin i bɛ ganbere minɛ janni i ka sunsunbere sɔrɔ mɔgɔninfin i bɛ muɲu janni i mago ɲɛ don cɛ i y'a faamuya bon n'i donna diɲɛlatigɛ ko o ko la k'i ma sɛgɛn sɔrɔ a la a t'i nafa ka den wolo ten ka fɛn sɔrɔ ten k'a mara ten o bɛ dun ten ne o bɛ taa ten ne nafa tɛ k'o la parce que i ma sɛgɛn ka ɲini ni ne ye sɛgɛn min sɔrɔ turabuda kalan kɔnɔna la ma tɔɔrɔba ye sa mais ni fitinin mun ye waati la n yɛrɛ tun bɛ ɲɛkɔrɔ se fo m'a fɔ n ko n bɛ kalan bila ka ko wɛrɛ ɲɛɲini waati dɔ bɛ kɛ tellement que ne yɛrɛ sigilen filɛ ne ni ye fɛn mun kanu ne ni ye nafolo de kanu depuis ne bɛ école la ne b'a fɔ n ko ka ne bɔ école la ka n don baara la parce que bi an bɛ yɔrɔ min na komi bi mɔgɔ tɛ kumaya kalan ma mais bɛ kumaya fɛn ɲini ma i y'a faamuya turabukalan domaine kɔnɔna la ni n ko n bɛna n da don kuma dɔw la sisan a ka jan i y'a faamuya tɔɔrɔ kɔni n'o tɛ fila ye dɔɔni ye mais Ala ni ɲɛmɔgɔ ɲumanw barika Ala ni kanubagaw yɛrɛ barika tɔɔrɔw fana a ma tila ka taa ɲɛ parce que a danna sira la i y'a faamuya depuis ni ne bɛ kalan na mɔgɔw bɛ yen minnu kɛlen don k'u jɔ ni ne donfini ye ne donfini tun bɛ bɔ Sini ka na di ne ma kalo o kalo valise ɲɛ kelen a n'a samara i y'a faamuya mɔgɔ min b'a bila ka na a ma deli ka ne y'a ɲɛ la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone de la Bayero ka téléphone a tɔgɔ Banjugu mɔgɔ mana ɲuman k'i ye hali n'i bɛ sa fɔ Banjugu tun bɛ fini ci ne ma an bɛ taa Limaga ka immeuble la kalo o kalo dɔw yɛrɛ bɛ n ye u bɛ don min k'an ka baarayɔrɔ la u bɛ n ye n ko bɛ diya u ye u bɛ bɔ n'u bɔra baara la u bɛ t'u jɔ kɔfɛ k'an wele ko n ka na ni nana dɔw bɛ 50,000 di yan dɔw bɛ 20,000 di yan k'i bɛ baara min na k'i ɲɛkili a ma mɔgɔw ka i ɲɛkili a ma courage ta o ye ne yɛrɛ dɛmɛ ko caman la bi i y'a faamuya ɲɛ bɛ ne filɛ nin diɲɛlatigɛ kɔnɔna la i bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ fo sunkalo nin tɛ na n bɛ se ka don i gasi la n yɛrɛ ɲɛnama mais k'a fɔ ko sunkalo de filɛ ka nin kɛ ne la ayi parce que mɔgɔ i yɛrɛ de b'a dɔn i ye min ye i y'a dɔn i bɛ cogo min na ne dusukolo bɛ cogo min o de bɛ ne ban mana ko caman ma i y'a faamuya sinon janni ka di ɲɔgɔn ma yɛrɛ a kɔkuru de b'a dɛsɛ sabu tigɛ a la ye karamɔgɔ kɔrɔfɔ faamuna diɲɛlatigɛ ko bɛɛ adamaden bɛ don ko la ka taa se adamaden yɛrɛ ka laɲiniw ma
tana b'i la i n'a fɔ i diyaɲɔgɔnko bɛ yen ne bɛ fɛ k'a dɔn sunkalo tɛ min yɛrɛ fɛ sunkalo yɛrɛ tana ani mun ka di sunkalo ye. Bon karamɔgɔ ne tana tɛ dɔwɛrɛ dɛ malangolo man di ne baarakɛbali man di ne dangaden man di ne i y'a faamuya parce que malangolo man di ye kun jumɛn na ni malangolo bɛ yala a bɛ fɔ de k'aw bɛɛ ye kelen hali n'o y'a sɔrɔ e ɲin t'a la ale ka ko tɛ se ka compter cogo si la n'e tɔgɔ ma fɔ ni dangaden bɛ yala ni m'i kɔlɔsi n'a ka bi hakilina n'o ma diya i ye sini ta ma diya i ye sinikɛnɛ ta bɛ diya i ye bon danga dun ye wurututu de ye kudayi de don fo ka t'i sa i y'a faamuya baarakɛbali ale de b'i si kɛ terikɛ la a ɲɔgɔn ko parce que den kɔni kan ka baara de ni y'an sigilen ɲa baara de a na se yan ni baara tɛ mali in kɔnɔ yan mɔgɔ si mago tɛ mɔgɔ si la mɔgɔninfin mɔgɔ bɛ nɔrɔ i la fɛn kelen de nɔfɛ n'a y'a sɔrɔ don min na a b'a mago i la bi mɔgɔ bɛ nɔrɔ i la bolola nɛgɛ den kelen nɔfɛ a bɛ diɲɛ tiriki tɔrɔkɔ bɛɛ k'i nɔfɛ n'a y'a sɔrɔ don min na a bɛ taa n'a se ye a bɛ kɛ i n'a fɔ depa la k'i d'a ma deli k'i ye i y'a faamuya ani ɲumandɔnbali diɲɛ mɔgɔ bɛɛ yeli ka di ne yɛrɛ ɲɛ ye ka tɛmɛ mɔgɔ min t'i ɲuman dɔn parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'u don ale alijinɛ kɔnɔ u bɛ tagama ka bɔ u yɛrɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen u t'i mɔgɔ ka ɲuman dɔn i b'i yɛrɛ faga olu ye i b'i sa yɛrɛ faga olu ye mais u t'a dɔn k'i bɛ ka ko kɛ. ayiwa karamɔgɔ an ka kɔrɔfɔ bɛ ɲini ka se a kuncɛ yɔrɔ la nka n tɛna bɔ kuma kɔnɔ ten n'an ma kuma d'i ma i ka dakuruɲɛ laban an ka jamukan kɛnɛ kan bi ka baro datugu ani ka folikanw. bon ne bɛ bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka jamana fo ka jamanatigi fo ka jamanadenw fo minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ mali kɔnɔ ka tila tugun ka welewelemada bila ni ɲɔgɔn soma denmisɛnw ma an ka hakili to an ka jamanadenw na minnu bɛ kɔfɛ an k'u dɛmɛ n'an ka cɛsiri ani an ka kɛwale an bɛ lafiya la yan an bɛ da heure min ka d'anw ye an bɛ wuli heure min ka d'an ye mais n'i y'a jate minɛ minnu bɛ tunga la a dɔw bɛ wuli depuis 4 heures du matin u bɛ tɔɔrɔ ka tɔɔrɔ ka tɔɔrɔ i y'a faamuya o tɛmɛnen kɔfɛ an k'an cɛsiri an ka maakɔrɔbaw sen da dingɛ min da la an ka se k'an sen da u sen na nɔ la kunun kana fusaya ni bi ye sinon karamɔgɔ mɔgɔw tigɛlen don kow la bi tigɛna tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ tigɛla bɛ bɔ anw yɛrɛw de la k'aw yɛrɛ fɛnɛ fo aw k'aw cɛsiri aw ka baara la ka duwawu k'aw ye ala k'aw kisi k'aw tanga diɲɛ masibakow ma ala ka sababu ɲuman kɛ ye ala k'an bɛɛ lajɛlen lakana ala k'an haminaw nɔgɔya min bɛ min ɲini ala fɛ ala k'o bɛɛ nɔgɔya ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana basigi a dan sɔgɔ aw ni ko. An ka simo parce que ni mɔgɔw ye nin émission ye tan caman bɛ sɔn ka numéro ko ɲɛɲini ne y'a sɔrɔ simo ka numéro dili n'o tɛ kɛ baasi ye ne bɛ se k'i ka numéro fɔ. numéro dili o tɛ kɛ baasi ye ne ka numéro ye 72 54 36 26 76 41 94 98 66 41 94 98. ayiwa an balimaw nin de kɛra aw ɲɛ garisɛgɛ bi an ka jɛmukan donsoya ale kɛnɛ kan min bɛ sigi mali kunnafoni jabaranin sanfɛ kɛnɛ sigiba o y'aw denkɛ an'aw badenkɛ Sule Jalani bɛɛ lajɛlen ko a ma DJ Boss maa min tun bɛ a ka diyaw ta ka di aw ma ɲuman na o ye ne yɛrɛ denkɛ ye Adama Tarawele Damis bi an tun bɛ awa Banankɔrɔ ani jɔn tun don an tun bɛ saran yɔrɔ fɛ yan ani yɔrɔ Sidibe denkɛ Sunkalo Sidibe Sunkalo min ni yɔrɔ jogo kɛra 100 ye n'a kelen 90 sɔrɔ a la ka da kan a bɛ ka kuma cogo min ni maa min bɛ yɔrɔ la mais yɔrɔ hakili sigilen don kumaw fɛ a
tɛ girin ka don kuma kɔnɔ nkalontigɛ man d'a ye waso man d'a ye dabaya man d'a ye o tuma aw yɛrɛ bɔra k'a ka kuma jateminɛ sisan yɛrɛfɔ t'a la a ma nkalon tigɛ a kɔnɔ dabaya kan ma fɔ dɔgɔya kan ma fɔ an bɛ donso den n'a bɛɛ lajɛlen bɛɛ fo an bɛ sira di ngɔnifɔ ma halisa n'o ye yɔrɔ ka kalanden ye Amadu Berti ale min yɛrɛ fɛnɛ kɛn bɛ ka wa i k'a dɔn ka ŋɔni bɔ yɔrɔ sen na bi ngɔniko nasira fɛ a kan ka kɛnɛ datugu ni juru duman ye. Adamaden mana kɛ ko o la ni seere o ka ɲi kosɛbɛ anw sera Simaw fɛ yan an y'a sɔrɔ salon falen don awa nka n bɛna maa kelen de ta k'o ɲininka ale b'a tɔgɔ ni a jamu fɔ an ye maa min don a b'o fɔ an ye o tuma i k'a dɔn Sunkalo bɔra ka kuma minnu fɔ sisan a bɛ min don Sunkalo la parce que a bɛ se ka kɛ ale bɛ dɔ dɔn a la anw ma min fɔ o tuma a bɛ min don Sunkalo ka ko la a k'o d'an tulo kan balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. A dansɔgɔ ani ko a ka wele ma Sunkalo terikɛ ni i b'a fɔ Sunkalo fa fɛnɛ ne fɛnɛ fa kalan cogoya min na ngɔni kɔnɔ cogoya min na ne fa ye Tubasiru Tarawele ni Ala y'a min ji dɔgɔya an bɛ yɔrɔ min na ko bi ne sigilen b'a ka golo kunna ale de ne bolo ni Sunkalo bolo minɛ k'an ka jɛ an ka kɛ kelen i b'a fɔ ale ni Sunkalo yɛrɛ fa kɛla cogoya min na kelen ye cogoya min na o do. Sunkalo bɔra ka kuma caman fɔ sisan an b'a fɛ i ka seereya dɔ d'a ma Sunkalo ka ko la a bɔra ka min fɔ n'a sɔrɔ tiɲɛ don ni nkalon don. Sunkalo ye a fɔ yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ o kan Sunkalo y'a fɔ ka bila da min na a tɛ se ka tɛmɛ o kan parce que Sunkalo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ ne ye Sunkalo kɔrɔ yɔrɔ la Sunkalo ma taa yɔrɔ si la fɔlɔ ko a bɛ taa ka taa fɔlɔ yɔrɔ min na walima a bɛ taa yɔrɔ min na n'a ma ne wele ka i sara ne la walima n'a ma fɛn dɔ fɔ ne ɲɛna ko an bɛ ka taa nin yɔrɔ la i y'a faamuya a ye min fɔ a ye lɛgɛsɛ de fɔ i y'a faamuya o kɔni de don. Aw yɛrɛ bɔra ka nin kuma mɛn ka fɔ ko ale ni Sunkalo olu bɛɛ tigɛ minɛna ko awa k'u ɲɛ yira u la k'u kana ɲɔgɔn bila Tubasiru ale ni Yɔrɔ Sidibe Ala ka hinɛ Tubasiru la bi a bɛ tiɲɛ so an kɔni bɛ yan Tubasiru ni Yɔrɔ tun ka di ka taa ka adamadenya ma fo kana se a fatuli ma a ma foyi mɛn ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛn kumaw tɛ Yɔrɔ bɛ yɔrɔ Siru bɛ yen o tuma an bɛ Ala de deli halisa Ala ka hinɛ a la Ala ka dali nɔgɔya a ma. Yeah.
Fatwa de fla de mula fla boyede nama yadere Brahma jabati nam dima Ameriki mo mare jabati parga Ameriki kulan jabari ni nama ye bale mare ba be mangane nam ale gele digiri ko fo ko na ti fa jama ti kita ba manja nam ne be dirisa kande wole murdani dirisa bare ko ma dinge nam mara ko dirisa kande bare ni nam kasodenya moro wala murtane gono mamoro kuna te bariya namu bramale nagu bere saragala janga wala mga pabi nyamona fo mata kele metele ka bo ate chemana de nama te wala bi masuma tarabi sine ka todo chemona nama te wala kone bramale na to ka ya mon fasru bi masuma mon fasru sine yo nama bebrela re mon tomati la bo do barala nama ngro bila maro jina mi ya ko la nyafe jina la molonde namu ko la kare kanana namu bramale nama ila wolo ba jina mi negana ila mo ke jina mi negana ila mo muso jina mi negana ila wolo fa jina mi negana ila wolo ba jina mi negana wolo ba fa jina mi negana yiri ba fa jina mi negana baba fa jina mi negana ko ba fa jina mi negana kulo da fa jina mi negana ay yesu ni janda doro de namu kabone degere kabade jinama daga kum flabere kabade jinama kabone urori kabade jinama urugba flabere kabade jinama kabone dunune kabade jinama
dunun bɛ filare gawade jinɛma ka bɔne sagare gawade jinɛma sagatigi sile gawade jinɛma ka bɔne turadi gawade jinɛma sangaba turasi gawade jinɛma nawadi ɲasumuni fodana turudi namoro Brahma le ni wula da miliyar bi be manga namo ya da Brahma namo ye salifu kanu jogo min na fɔ di an mɔdiri na an na salifu kanu a bɛ na fɔ ye mɔnifamɔrɔw kanu ten fɔ di an mɔdiri naamu bari salifu fɔ kɛ kɛra ne fɛ yan'a ka sa fɔ di an mɔdiri naamu o b'a sigi yɛrɛ kanu naamu k'a bɛ fitinilama fo kana n kɔrɔbaya dɔɔni naamu fo ka taa saga saya ma o b'a sigi yɛrɛ mɔnifamɔrɔw kanu fɔ di an mɔdiri dɛ naamu Brahma na bigile ganina na mara kono kaba dugula de France kono kana dugula de malita ya namu Brahma namu ne de do ra finyana namu mi fengele be de finyana namu o mi ye kanune e be manga e ga jela bo sababu o mi ye bolo ba de ta fo dia mo dire namu bali an tuma ɲɔgɔn ye fɔlɔ mɔni namu an tun bɛ ɲɔgɔn ye Facebook sanfɛ mama ɲɔgɔn bɛɛ ni bɛɛ namu ne fana ka ŋɔni fi kun a siɲɛ fɔlɔ ye bi ye dɛ namu Burama namu n ko mɔgɔ bɛ nin lajɛ ko Burama ne yɔrɔ kamado bɛ ɲɔgɔn na namu Burama na i ka diɲɛ labɔ sababu ye mɔgɔ min ye bamanan o ye woloba de ta fɔ de an mɔdiri ma fɛ k'i woloba jansa bi tilegan ni fana na ka di ne kɔnɔ ma tɔgɔ sɔgɔ mana kɛ tiɲɛ fɛn o fɛn ko di ne ma tɔgɔ sɔgɔ tɔgɔ kɛra sa fɛ ne tɔgɔ tɛ tɛmɛ bɔ la kanso naamu n'o ka mɛn kana na naamu i janto teleso la ten i bɛ mana i mana ne sɔn nafolo la i k'i janto teleso la ten fɔ di an mɔdiri naamu Burama naamu Egi ma kali kuma katika ya kali kuma kali trawule barigani namu ko ne kali fo kali ye katika ya kali ye de namu agone kono ma de yoro kamaro ngona mu ne wulo ba akadinye ne be mulo ba janga du terenkele ko di ma ko to so ni hali gane to du ko la be manga de katika ya kali barigani namu Burama jabate namu digi gala digi ta ba man jare ibariga bunya la wali mo lo mele mo ni namu
tuma an bɛ bi ta bila yan nɔ nka Simo i b'an kɔnɔ de an bɛ segala ka na. Aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ a sababuya ye Lala ni Habi den ye.